Ambalma ni yangma ina fa ba kalama cogoya min na an bɛ funteni waati la wa nin waati in kɔni gɛlɛya fanba dɔ kɔni ye jiko gɛlɛya ye min ye cakɛbolo min bɛ jiko ɲɛnabɔ ni ale bɛ wele ko SOMAGEP ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw de bɛ yen minnu kɔni kɛra sababu ye ko ina fa ba kalama cogoya min na rɔbinɛtigɛw kɔni o cayalen bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ni a lamini na nin cakɛdɔ y'a jira k'a fɔ kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Bamakɔ ni a lamini mako bɛ litiri miliyɔn 350 de la ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko minɛn minnu bɛ olu bolo nin waati in na olu kɔni bɛ se ka ji min kɔni sɛnsɛn k'a di mɔgɔw ma k'o tɛ tɛmɛ litiri miliyɔn 250 de ma ko ni dun y'o lajɛ ko o gɛlɛya ninnu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko a bɛ waatini a bɛ san caman bɔ sisan kɔni ko min ye ji mansinw ye ko olu minnu bilalen bɛ Bamakɔ n'a laminiw na kɔni ko caman ma dilan san laban ninnu na ko ni dun y'a ta k'a lajɛ ko Bamakɔ ni a lamini jama kɔni ko a bɛ ka caya de san o san nin cakɛyɔrɔ in kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye labɛnw ye ko olu dɔw bɛ sen na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ji dilanyɔrɔ kura dɔ kɔni bɛ ka dilan ko o kɔni o kan ka ban nin san in kalo laban na ni o ye décembre kalo ye ko ni o kɔni banna ko bɛna se ka ji litiri miliyɔn 288 kɔni de dilan tuguni ka fara kɔrɔlen kan ko kɔni b'a jira k'a fɔ kɔni ko n'o banna waati min na ko maliyɛn Bamakɔ ni a lamini bɛɛ bɛna se ka ji sɔrɔ hakɛ la hakɛ min bɛ u yɛrɛ bɔ fo ka dɔ fara a kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira a la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko i n'a fɔ a b'a kalama an ka minisiri ɲɛma ni o ye premier ministre Soumaïla Gouvernement ye ale ka taama min daminɛna kabini jeudi tɛmɛnen ni o ye mars kalo tile 22 ye a kɔni bɛ sen na hali bi premier ministre min ye kunun kadidon ye a tun bɛ koro ye i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na fɔɲɔgɔnkɔ dɔ kɔni bɛ yen dɔgɔnɔ ale ni fulaw ni ɲɔgɔn cɛ premier ministre kɔni selen ye ale kɔni ni siya filaw ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye a y'a jira k'a fɔ kɔni ko donna nataw la ko gouvernement kɔni bɛna ko bɛɛ kɛ cogo min na maa o maa ni kɛlɛkɛ minɛ de b'i bolo ni i tɛ an ka finitigi ye kɔni ko bɛ minɛ i la ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka finitigiw kɔni bɛna dɔ fara u ka lakana baara kan cogo min na walejugu tabaw kɔni ni olu kɔni cayalen bɛ Mopti mara la cogoya min na k'olu kɔni kana u ka walejugu kɛ ka ɲɛsin dugudenw ma hakilina jiginna premier ministre kɔni ni ale ka nin taama in daminɛna nin kalo tile 22 jumadon kɔni a tun sera ka se Kidali yen a ye heure damadɔni kɛ yen a tilala ka bɔ yen ka taa Gawo a bɔlen Gawo de a kɔni sera Mopti mara la ayiwa an balimaw ni kunnafoni ninnu de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ aw ka kulomajɔ la